Jazakumullah. Dans le dernier exposé pour cette session, comment aider les enfants à utiliser sainement les réseaux sociaux, par Zakario Koulibaly Saheb. Nare Takbir, Ghulam Ahmad Ki. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Alhamdulillah, angele ko fakanga sharia kura Allah subhanahu wa ta'ala ka kelebantiyala ka sharia ka fo batuma hakika foshte min batoli ba adama de nafa na bato baliya na adama de bi toro soro la mishira ka fo batuma foshte fana kala Allah subhanahu wa ta'ala e alam ye sangolo da alam ye duguma kuluda ko fa mishira ka fa lakra Muhammad sallallahu alaihi wasallam we Allah subhanahu wa ta'ala ka join aka chiredu alakra Muhammad mi Allah subhanahu wa ta'ala ya ci ka ciliga hinaye kana davin sigoroma kelengelna belajilemu wala amitanga ina Allah subhanahu wa ta'ala fa ka boshitana dangani toromo kan zizina Allah subhanahu wa ta'ala to barka mai ka nyina Allah subhanahu wa ta'ala fa ka kisi ani nema ko ka alakra Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka naka sodungo naka sahabau ani mamunu ngala aseni abulo ye kamini arabu jamano la fokana se jen fa woromo ya rabbi yama ala kanani aw yo olu cela wala ndami lana mo koneka pumaka ode sira dumone be na mise ko sira umene pour que ka nga demisenu ndeme u ka se ka réseaux sociaux u ka se ka labara chugo nyumana oneka walanda ani karamoga walanda u ka su nyona doni sabu ka daga demisenu ko puma be walanda nu fla bela jilela wala o walanda inanyo laje réseaux sociaux ere nanya taka laje réseaux sociaux nana nyenamaya kono angani wagati nununa jen fanta annani bela jile fe sabu ke koni wagati nunye akunte inoi onga ke koni wagati nunye nyenamaya pme chogodi ani ni wagati nununa nyenamaya be chogodi sisa o nanya laje baraka minando mimala ni muru dafla do ni yake ni akechugo nyuma ye sigana shitala abike nafa ye ibolo o ni yake ni kechugo juguma fana ye sigana shitala ibi juguma fana soroni oye bo la réseaux sociaux e fin na mese akechugo la abike sababu ye anga duskuna siru ka bela jele nyagame ambolo anga adamadiya kechugo anya ramani nyonche fokata se anga duko nomo abka sawbe ka abela jele geleya nini aw kelingel na bela jele bulu bo la pendo anga hakili to ala kosobe wala nay mi ga nyeshi demisanu mi kala na chugo yadi anga kerengeral yana makorbo fana ni yoro bala de sabuna ya laje jen kono bi réseaux sociaux nafa soro sirado do kuna fani ya disirado do ngana ya laje a toro fanga boyana bi kosobe o be demisenu kunda o be makorobo kunda nga demisenu de ba don kosobe katame makorobo ka sabu kada ga jebi ta chugo ya mena ibai ka fo afam ya lebi dayele kata bo o siratige la mai mi ka adresser demisenu mi kala la chugo ya di mai mi ka nyeshi o sirade mo wala nayo o siradon sigana shitala nayo demisenu ngala a kechugo la toro mimi keke akonna na jen fantan nan bela jele fe bi dobi bo ola amanyina Allah subhanahu wa ta'ala fe ni famiyal ko nyuma alaka nogoya nini aw kelengelna bela jele yi wa ma haklima kelengelna bela jele jene doni ayi ka fo réseaux sociaux e fenye ni alabarla
baara cogoya ɲuman na nafa de bɛ a la mɛ ni a labaarala sira min kan n'o ta baara cogo ye sigana si t'a la tɔɔrɔ bɛ a la fo ka taa se denmisɛnnin kɛ adamadenya kɛcogoya du kɔnɔnaw la sigidaw la a n'a ɲɔgɔnnaw ani a ka diinɛ yɛrɛ kɛcogoya fo ka taa se denmisɛnw ni ɲɔgɔn u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔna juguya min b'a la n'o bi tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'o o jaabi ye jumɛn ye walima n'o o sababu ye min ye o de ye o bi fɛn minnu lajɛ filimu minnu b'a la n'o bi tourner kɔnɔna juguya sira kan fo u bi kɔnɔna juguya kɛcogo faamuya la ani filimu minnu b'a la n'u bi jogo juguya siraw n'u b'o faamuya o sira kan ni denmisɛnninw bɛ to k'o filimuw lajɛ walima ni denmisɛnninw bɛ to k'o ja ninnu lajɛ n'u bɛ to k'o lahalaya ninnu filɛ sigana si t'a la a bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛnninw bila lahalaya la min b'a la e yɛrɛ tɛ sigi ni min yɛrɛ ye e yɛrɛ b'a miiri k'u tɛ kodɔn ka se hakɛ min ma fo e yɛrɛ bɛna ye u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kalama nin ko in na wa o la o ye fɛn ye fɛn min b'a la an kan ka hakili to a la kosɛbɛ kosɛbɛ o la an kan ka mun de kɛ sisan pour que an bɛ se ka denmisɛnninw k'u la former réseaux sociaux baara kɛcogoya la walima k'u la former k'u dege telefɔni yɛrɛ baaraw kɛcogoya la pour que a bɛ se ka kɛ nafa ye u bolo u ka ɲɛnamaya la tɔɔrɔ min b'a la u bɛ se ka kisi o ma o siratigɛ dɔ ye jumɛn ye an ka kan k'an jija ka denmisɛnnin contrôler ka tugu a nɔfɛ hali n'a fɔra ko ka tugu a nɔfɛ a tɛ n'a fɔ a bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ la e ka ye koyi nka e kan ka i jija de ka i ka kɔlɔsili bɔli a kan a bɛ telefɔni labaara ni sira minnu ye ka to ka jateminɛ kɛ n'o ye sira minnu b'a la n'olu ye ja cɛjuguw filɛliw ye sira minnu b'a la n'o ye kunnafoniya dɔw ye minnu b'a la n'a bɛ kɛ tiɲɛni ye a yɛrɛ mɔ walima sigida mɔ e kan k'i ka kɔlɔsili bɔli o kan i seko damajira la n'i bɛ se yɛrɛ denmisɛnnin bɛ kɛ réseaux sociaux baara kuma minnu na i kan k'i jija ka waatiw sigi a la i kan k'i jija ka kumaw sigi a la walasa a bɛ se ka kisi a kɔlɔlɔ ma o la n'a kɛra o kɛcogo la ni a ma gɛlɛya yɛrɛ bangebaa fila dɔ kelen na o kan ka ye denmisɛnnin kɛrɛfɛ waati minnu mana n'a bɛ kɛ réseaux sociaux baara o kuma laɲini ye min ye waati de kan ka sigi denmisɛnninw bɛ telefɔni labaara ni réseaux sociaux sira minnu kan waati de kan ka sigi o la sabu ka d'a kan n'i y'a ye u bɛ réseaux sociaux labaara a ka ca la i b'a ye mansaw de bi fɔrifiyaw de k'u kun mansaw de bi fɛn dɔw de k'u kun n'a fɔ o ma ko n'o bɛ se ka réseau yɛrɛ a bɛ se ka don réseau kɔnɔ ni a ye a fan caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ mansaw de b'a fɔlɔfɔlɔw kɛ se tɛ minnu ye n m'olu ta fɔ dɛ mɛ se bɛ minnu ye i b'a sɔrɔ la olu de b'a kɛ o denw o cogoya kelen la se tɛ minnu fana ye olu denw fana b'u débrouiller k'a ɲini o cogoya kelen fana na nka k'a dɔn k'a fɔ hali e yɛrɛ ka ɲininen tɛ e kan k'i jija k'a kɔlɔsi n'i y'a ye cogo minnu na minnu b'a la n'o man ɲi a fɔ a ɲɛna karisa ni lahalaya ye mɛ nin cogo in na ni lahalaya ye mɛ nin cogo in na nka karamɔgɔkɛ ka kuma kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ni e yɛrɛ ko denmisɛnnin ma ko nin ko in dabila ne a y'a ye e yɛrɛ b'a kɛ i b'a dɔn k'a fɔ a bɛ gɛlɛya dɛ e ko a ma k'a kana réseau baara waati dɔw la n'a fɔ k'a baara ka taa se su waati dɔw ma nka a yɛrɛ kun bɛ kɔrɔta ɲɛgɛnɛkɛw ni olu n'a ɲɔgɔnna a b'a sɔrɔ e yɛrɛ b'a kan i bɛ se k'a ye ten de i ye fɛn fɔ i yɛrɛ tɛ ka min baara kɛ alakira sɔlala salama dun ye kuranɛ dun y'an fataniya ka bɔ ma lima taquluna ma la taf'alun aw bɛ fɛ k'a f'u ɲɛna ko a ye nin kɛ nka aw yɛrɛ tɛ k'a baara kɛ o la an kan k'an jija k'an hakili to o yɔrɔw la o la n'an y'a lajɛ ka denmisɛnnin kɔlɔsi an bɛ to kɔlɔsili in de la k'a kɔlɔsi a nɔfɛ a bɛ k'a kɛ kɛcogo min na k'a siraw jira a la fo a yɛrɛ bɛna faamuya k'a fɔ n'i y'a kɛ nin kɛcogo in na sigana si t'a la n bɛ nafa sɔrɔ a la nka n'i y'a kɛ nin kɛcogo in na n bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ a la o la an k'o kɔlɔsili bɛ taa wolo jumɛn na a yɛrɛ bɛna a juguman n'a ɲuman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na nka n'an bɛ kɔlɔsili kɛ dɔrɔn n'an y'u ye k'u to yen na i b'a ye k'a fɔ u b'a kɛ ka taa cogoya la cogo min b'a la ni nafa yɛrɛ tɛ sɔrɔ a la wa au contraire tɔɔrɔ de bɛ sɔrɔ a la wa n'an y'a lajɛ diɲɛ kɔnɔ bi in na kalan sira telimanw ɲɛnamaya kɔnɔ bi in na réseaux sociaux de nana ni o ye o kɔrɔ b'a jira nafa dɔ bɛ a la kalan sira telimanw ɲɛnamaya kɔnɔna na réseaux sociaux nana n'o ye sabu n'an y'a lajɛ bi in na kɛ kɔn nin wagati ninnu ye san 100 damadɔ tɛmɛnen ye n'i y'a lajɛ k'i to yan nɔ ka kunnafoniya sɔrɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ jamana min b'a la ne yɛrɛ ma deli ka se yen i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba de tun b'a la nka bi a bɛ cogo di an sigilen filɛ nin ye walima an filɛ ka waajulu kɛ nin ye minnu bɛ jamana in fan wɛrɛ fɛ minnu bɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ olu tulo bɛ an na u ɲɛ bɛ an na
o kɔrɔ b'a jira an bɛ kɛ fɛn min bɛ kɛ sababu ye ko o lase olu ma o de bɛ wele ko internet walima réseaux sociaux sira bon o la kɔrɔ b'a jira nafa dɔ de bɛ a la min b'a la a labaarali man ka jɔ a man ka dabila mais u kan ka kalan a la u b'a labaara cogoya min na walasa a ka se ka kɛ nafa ye u ma n'an y'a lajɛ sa o la ila annana nushiru ila naw'il akhara min as-sayyi'at juguma dɔ fana bɛ yen nɔ ye réseaux sociaux ninnu baarali sira kan fo an ka hakili to o la alakira sallallahu alaihi wasallam ka hadisa dɔ bɛ yen a ko ni'matan maghbun fihima kasiru min an-nas as-sihhatu wal faragh a ko nɛɛmɛ fila bɛ yen nɔ ye mɔgɔ fan caman bɛ yen nɔ ye olu pɛridilen don o nɛɛmɛ fila in tɔnɔ bɔli la o nɛɛmɛ fila ye jumɛn ye kɛnɛya ani wagati kɛnɛya ani wagati o la kɛnɛya b'e bolo wagati min na e t'a dɔn k'a fɔ a nafa ka bon fɔ wagati min na n'i ye tɔɔrɔ sɔrɔ wagati b'e bolo wagati min na e t'a dɔn k'a fɔ o nafa ka bon fɔ wagati min na ni wagati yɛrɛ tɔ tɛ yen tuguni misaliyala ni denmisɛnnin bɛ denmisɛnninya kɔnɔna na a ka ca la ni kɛnɛya bɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɛ da ka di tulo bɛ mɛnni kɛ ka ɲɛ wa i b'a sɔrɔ la ka se ka kuma fana o ka nɔgɔ ale kan wa ka se ka ko ye k'a farafasiya k'a dɔn teliyala o ka nɔgɔ denmisɛnnin kan o wagati la k'a to denmisɛnninya kɔnɔna na wa denmisɛnninya wagati fana na wagati bɛ a bolo fana koyi sabu ka d'a kan kow man ca ale bolo nasɔngɔbɔw ni olu n'a ɲɔgɔnna responsabilitéw olu tɛ ale bolo bon o la temps b'ale bolo ale ka se ka nin fɛn ninnu labaara cogoya la min b'a la ne a kɛ d'a yɛrɛ ɲɛ nka ni dan bɛ sigi wagati la ni a ma ɲɛfɔ a ɲɛ k'a fɔ n'i y'a kɛ nin kɛcogo na i ka kɛnɛya gɛlɛya bɛ se ka y'a la misaliyala i b'a ye an ka nin ɲɛnamaya in kɔnɔ sisan mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u ni ɲɛko problème bɛ ɲɔgɔn na k'a sababu kɛ ni mansimafɛn ninnu walima ni interneti labaarali ko cɛjugu ye k'a sababu kɛ interneti labaarali ko cɛjugu ye u ni ɲɛko problème bɛ ɲɔgɔn na dɔw ta yɛrɛ u ni tuloko problème bɛ ɲɔgɔn na k'a sababu kɛ écouteurs ni fɛngɛw doli ye tulo la nka n'an y'a lajɛ a labaarali ko cɛjugu de ye bi na kɛnɛ o conséquence in de bɛna walima o problème de bɛna n'an y'a labaara ko cɛjugu la o conséquence de bɛna walima o problème de bɛna n'an y'an ka waati bɛɛ lajɛlen di a ma nka n'an y'a dɔn k'a fɔ ne kan ka kɛ ka dan nin wagati in na ne kan ka kɛ ka dan nin wagati in na ne man ka kɛ nin lahalaya in kɔnɔna na n'an y'o dɔn wa denmisɛnnin tɛ se k'o dɔn a yɛrɛ ma fɔ an ka denmisɛnnin kala o la fɔ an ka denmisɛnnin bila o sira kan o la an ma ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ alakira sallallahu alaihi wasallam ka nin dakuru ye ko fɛn fila bɛ yen ko mɔgɔ caman pɛridilen don o tɔnɔ na n'o ye wagati ani kɛnɛya ye an kan k'an dɔn k'an cɛsiri walasa an bɛ se k'a tɔnɔ bɔ o la o tɔnɔ bɛ bɔ ni sira minnu ye o de ye ka dan sigi nin fɛn ninnu baarali wagatiw la o tɔnɔ bɛ bɔ ni jumɛn ye o de ye ka nin fɛn ninnu labaara baara cogoya la min b'a la n'o dagalen don ɲɛ ni nafa bɛ sɔrɔ o sira kan mɛ n'i y'a lajɛ bi mɔgɔ caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ la o bɛ nin fɛn ninnu labaara siraw kan min b'a la ni nafa yɛrɛ tɛ sɔrɔ a la mɔgɔ minnu min wari yɛrɛ don forfait la k'a sɔrɔ olu tɛ ka nafa kelen sɔrɔ u ko o wari in doli la forfait la i b'a ye k'a fɔ wari caman de bɛ don a sira kan mɔgɔ minnu bɛ waatiw kɛ forfait telefɔni labaarali walima internet sira ninnu labaaraliw kan k'a sɔrɔ olu ka baara yɛrɛ fo k'o sirilen t'a la wa olu tɛ nafa foyi sɔrɔ a baara la i b'a sɔrɔ la o mɔgɔ de ka ca bon o la minnu b'a la n'olu ka baara siri don a la minnu b'a la n'olu ka nafa sɔrɔ siraw siri don a la olu kɛ a waatiw janw k'a kan o nafa ka bon ka tɛmɛ e min b'a la n'e ka baara sirilen tɛ a la i ka waati sirilen tɛ a la e ka waati jan k'a la sigana si t'a la i yɛrɛ pɛridi i ka wagati tɔnɔ bɔli la o la alakira sɔrɔ o la alakira sallallahu alaihi wasallam ka nin dakuru ɲɛ in nin ye fɛn min mana n'a nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔ bɛna dɔn waati min na k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ne ye n ka waati caman pɛridi o ye fɔ waati min na n'a taala ka dan kɛ bon o la komi denmisɛnnin ma don o kɔnɔna na fɔlɔ e kan k'i jija ka denmisɛnnin la former k'a faamuya k'a fɔ nin waati i kan k'i jija i ka telefɔni labaara walima télévision filɛ ka dan nin wagati ma i kan ka denmisɛnnin kala o de la o la nka ne ye denmisɛnnin to a yɛrɛ ma a k'a kɛ kɛcogo la ka taa e kɔni ta kɔnɔ o tiɲɛna ka ban e ka lahalaya o gɛlɛyala ka ban fo e yɛrɛ nimisaw caman sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ e ka waati caman pɛridi wa k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛya tun b'e bolo waati min na e y'i ka kɛnɛya waati caman pɛridi nka
pour que o lahalaya kana den sɔrɔ denmisɛnnin sɔrɔ e ka kan k'i jija ka denmisɛnnin kalan télévision filɛ wagati k'o dan sigi a ɲɛ téléphone labaara wagati k'o waatiw dan sigi a ɲɛ wagati min na i bɛ se wagati min na i n'a bɛ ɲɔgɔn kan wagati min na a bɛ k'a daminɛ nka wagati min na ne n'a tɛ ɲɔgɔn kan wagati min na e tɛ se k'a bali bilen n'i m'a kɛ n'i ko i b'a kɛ o wagati la siganasi t'a la a kɛlɛ tɛ ban wa siganasi t'a la a bɛ kɛ ni gɛlɛyaw ye o la an ka hakili to nin yɔrɔ in na kosɛbɛ kosɛbɛ walasa nin faamuyali ko ɲuman ka baara kɛ ni a ye ala k'o nɔgɔya ni aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye wala i b'a ye k'a fɔ nin fɛn ninnu labaarali ni dan bɛ sigi a wagati la i bɛna labaara ka taa se hakɛ la fɔ ka wuli kɛ fajiri seli a wagati la a bɛ gɛlɛya i bɛna labaara ka se wagati la fɔ ka taa se seli waati yɛrɛ minnu bɛ yen n'e kan k'olu seli wagati la a bɛ gɛlɛya bon o la i b'a ye o problème tɛ denmisɛnninw dama kan dɛ hali maakɔrɔbaw yɛrɛ o problème bɛ mɔgɔw kan mɔgɔ caman bɛ yen nɔ o bɛ se ka télévision filɛ fɔ waati min ka d'u ɲɛ ka wuli ka se ka fajiri seli olu tɛ se k'o kɛ k'a sababu kɛ olu ye u ka waati bɛɛ lajɛlen di sunɔgɔ waatiw u y'o bɛɛ lajɛlen di télévision filɛli ma sunɔgɔ waatiw u y'o bɛɛ lajɛlen di internet labaarali ma bon olu kan ka se ka wuli ka seli waatiw kɛ o wagati la walima ka fajiri seli a wagati min na siganasi t'a la o bɛ taa k'u to a sababuya kɛla jumɛn ye dan ma sigi a labaara wagati la a sababuya kɛla jumɛn ye a kan ka baara cogo min na a ma baara o baara cogo la wala an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ yarabi an b'a faamuyali ko ɲuman ala k'o nɔgɔya an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye nin dakuruɲɛ ninnu min sɔrɔ kalifa duurunan kɛ dakuruɲɛ dɔ gafe dɔ kɔnɔ n'o ye tawassul ijtimai a fiɲɛ 16 ɲɔgɔnna kɔnɔna na a ko n'an tola o cogo la ka taa i b'a ye k'a fɔ seli waatiw selili o wagati la siganasi t'a la an bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la nka ni k'a sɔrɔ la wagati ye fɛn ye adamaden man k'a kɛ cogoya baara kan min b'a la ni nafa bɛ a la adamaden man k'a kɛ i kun fɛ ten de i kan k'i jija plan dɔw de kɛ e bolo min tele filɛ ka dan nin wagati in na min tele filɛ nin don ninnu na min internet ka se nin waati min jija cogo bɛɛ lajɛlen n ka se ka dan nin wagati in na walasa n ka se ka wuli ka n ka tahajuru seli n ka se ka wuli ka bɛn ni fajiri ye n'o jateminɛ y'i bolo dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ e yɛrɛ tɛna se k'o jate di denmisɛnninw ma sabu ka d'a kan a t'e yɛrɛ bolo wala i kan k'i jija a ka kɛ e yɛrɛ bolo o siratigɛ fana na e ka denmisɛnninw kala a la walasa e ye farati minnu sɔrɔ a la walima e ye tɔɔrɔ minnu sɔrɔ a la denmisɛnninw fana ka na taa don o da fɛ wala an b'a ye kuranɛ kɔnɔna na Alahu subahanahu wa taala b'a fɔ an ɲɛna inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta k'i k'a dɔn k'a fɔ seli kɛla mu'miniw ɲɛ fɛn ye sɛbɛnfɛn ye min b'a la na walima waati min b'a la ni waatiw sigilen don a la wala min waati ye min ye n'a mɛn k'o waati la dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ nafa dɔ kan ka sɔrɔ a la o nafa tɛ sɔrɔ a la o de kosɔn n'an y'a lajɛ alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ale min nana ni diinɛ ye ale ye waati minnu dan sigi ni sɛbɛnnikɛlaw y'o sɛbɛn k'a jira k'a fɔ seli fana kan ka seli nin wagati in na lazara kan ka seli nin wagati in na fitiri kan ka seli nin waati fo ka taa se fajiri kan ka seli nin waati in na alakira y'o minnu dan minnu sigi n'i y'a kɛ waati wɛrɛ la minnu tɛ kelen ye i bɛ se ka nafa dɔ sɔrɔ o nka e ka nafa tɛ mɔgɔ ta bɔ mɔgɔ min y'a kɛ n'a fɔ a dan sigila wagati min na fajiri kan ka seli kɛnɛ ci wagati la n'e nana i ka fajiri seli tile bɔlen n'o kɛlen yɛrɛ taabolo ye den bɛ wuli don o don o b'a sɔrɔ la e ka fajiri seli waati bɛnna tile bɔ waati ma e bɛ fɛ k'o den kala mun de la walasa o ka se ka e ladege o la ni cɛnni tɛ i b'a ye k'a fɔ ɲuman kɔni tɛ wala an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ a faamuyali ko ɲuman ala k'a nɔgɔya an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye wala Imam Mahdi alayhi salam a ko falsafa talim islami kɔnɔna na a ko an bɛ denmisɛnnin lakalali min kɛ ni lahalaya ninnu na k'i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye a bɛ nafa dɔ le se u hakili ma o bɛ wuli ni u hakili bɛ kɔgɔ ni lahalaya dɔ de ye lahalaya min b'a la ni a bɛ ɲɛ u bolo wa n'a bɛ kɛ siniɲɛsigi ye u bolo o de kosɔn Imam Mahdi ko fal aqlu salim fi jismi salim ko hakili la ɲuman o bɛ sɔrɔ farikolo la ɲuman na ne hakili yɛrɛ tɛ ka lafiya yɛrɛ sɔrɔ fiyewu e farikolo yɛrɛ tɛ ka lafiya yɛrɛ sɔrɔ fiyewu e b'a miiri ko hakili ɲuman bɛ se ka sɔrɔ o farikolo in na wa sabu ka d'a kan lafiya tɛ farikolo bolo farikolo kan ka lafiya waati minnu sɔrɔ a t'o lafiya waati sɔrɔ wa hakili kan ka lafiya waati minnu fana sɔrɔ o lafiya waati fana tɛ hakili bolo o la an kan k'an jija cogo bɛɛ lajɛlen la ka nin fɛn ninnu ka a jateminɛ k'a kɛ cogoya la cogoya min b'a la siganasi t'a la n'an tɛ nimisa sɔrɔ a la kɛ kɔn nin wagati san damadɔw tɛmɛnen walima san bi hakɛ dɔw tɛmɛnen ka kɔn o wagati ninnu ɲɛ tuguɲɔgɔnya mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walima kunnafoniya di siraw fɛn kun tɛ min b'a la ni maa tun bɛ miiri n'a ye o waati mɔgɔw n'olu tun bɛ miiri n'a ye k'a fɔ nin bɛ kɛ bi n'an ye san bi hakɛ dɔw tɛmɛnen lajɛ o waati mɔgɔw tun tɛ miiri n'a ye k'a fɔ ko don dɔ bɛ na
ko mɔgɔw bɛna u sigilen to yɔrɔ dɔ la dɔw bɛ yɔrɔ wɛrɛ la u ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na u tulo bɛ ɲɔgɔn kumakan na nka alhamdulilahi rabbil alamin bi ala subhanahu wa taala y'o siratigɛw di anw ma bi internet siraw kan ani television siraw kan wala o fɛn minnu ma n'olu dila ma an kan k'an jija an tɛ se ka kariya a kɔ fiyewu maa si kɔni y'o bila hakili la k'a fɔ k'e bɛ se ka kariya a kɔ k'a fɔ e bɛ se kariya television kɔ fiyewu k'e tɛ television yɛrɛ lajɛ n'i y'o kɛ i ka ɲɛnamaya koro i yɛrɛ de la sabu ka d'a kan kunnafoniya e kan ka se ka kunnafoniya minnu sɔrɔ e kan ka se ka bɔ ko caman kalama diinɛ yɛrɛ faamuyali sira dɔw e kan ka se ka bɔ olu kalama ni o sira ninnu ye ne y'o bɛɛ lajɛlen bali yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ a gɛlɛyala e dun kɔrɔla ka ban i b'a ye k'a fɔ ka taa sigi kilasi kɔnɔ ka taa kalan kɛ o bɛ gɛlɛya e kan walima ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen la ka na e kalan i ka so o se tɛ e ɲɛ wala nin ye kalan sira dɔw ye sira minnu b'a la n'an kariya mɛ di a kɔ nka an k'an jija an k'a kɛ kɛcogo la kɛcogo min b'a la ni a bɛ kɛ nafa ye an ye wa an k'an jija kɛcogo minnu ma n'an y'a kɛ o kɛcogo la n'o bɛ kɛ tɔɔrɔ y'an kan an k'an yɔrɔ ma janya o la an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ a faamuyaliko ɲuman ala k'a nɔgɔya ne ni aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. O la sa n'an y'a lajɛ an ka nin wagati laban ninnu na an bɛ ala fo k'a barika da alakira muhamadu sallallahu alaihi wa sallam kuranɛba kɔnɔna na dakuruɲɛ dɔ fɔlɔ yen nɔ ye o tiɲɛtigiya o dalakɛnɛ kan Alahu subahanahu wa taala ko cogo di wa iza nufusu zuwijat ko don min na ko niw bɛna furu ɲɔgɔn ma niw bɛna furu ɲɔgɔn ma a tɛ n'a fɔ an bɛ furu yɛrɛ miiri ni lahalaya min ye k'o don koyi a nka niw bɛna bɔ ɲɔgɔn kalama niw bɛna ɲɔgɔn ka lahalayaw dɔn diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ alakira sallallahu alaihi wa sallam ye nin fɔ san 1400 kɔjan tɛmɛnen kɔ la nka bi o tiɲɛtigɛ dalakɛnɛ kan alakira muhamadu sallallahu alaihi wa sallam o dakuruɲɛ min fɔ i b'a ye k'a fɔ kunnafoniya fɛn fɛn min fɔ walima ko o ko bɛ ka diɲɛ fan o fan fɛ n'i ye internet ta sisan i b'a ye k'a fɔ i b'a kunnafoniya sɔrɔ i b'i sigilen to i ka so fɛn dɔ bɛ yen nɔ a bɛ sɔrɔli k'a la yɔrɔ min na dɔ bɛ se k'a ka telefɔni bɔ ten de k'a ka forfait donné dayɛlɛ ka o fɛn ninnu télécharger kɛ walima k'o kunnafoniya ɲini bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ a la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a tiɲɛtigiya sɔsɔli bɛ se ka ban o yɔrɔ la ten de o la kuranɛ y'a fɔli min k'a fɔ ko wa iza nufusu zuwijat o tiɲɛtigiya o dalakɛnɛ kan o de ye nin fɛn ninnu ye fɛn minnu b'a la n'o b'an bolo bi n'an bɛ ka baara kɛ ni u ye nka an kan k'an jija bamuruda fila min don an kan k'an jija nafa bɛ fan min fɛ an k'a labaara ni o sira ye tɔɔrɔ bɛ fan min fɛ an ka an yɔrɔ ma janya o la o la an bɛ ala fo k'a barika da anw ahmadiyaw an bɛ ala tanu ka kɛ ni mun ye wa min husni zanni hazuna nahnu almuslimin alahmadiyin an manna Allahu alayna biqiyadati ruhiyya التي ترشدنا إلى جادة الصواب في أمورنا القاطبة ako an ka kunnandiya o de ye fɛn ye Alahu subahanahu wa taala ye dili ka anw ma ala ma bilasiralikɛba dɔ la walima ala ma ɲɛmɔgɔ dɔ la ala ma ɲɛmɔgɔ dɔ min bɛ anw bilasira min b'a fɔ a ɲɛna a ye nin kɛ tan da sigana si t'a la a bɛ nafa sɔrɔ a la nka n'a y'a kɛ tan da a bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ a la ala ye o di anw ma bi wa an yɛrɛ y'o exemple caman sɔrɔ a yɛrɛ nɔ na o de kosɔn dakuruɲɛ dɔ bɛ yen n'o kuranɛ ye o fɔ lima taquluna ma la taf'alun mun de la aw bɛ fɛn fɔ a ti aw yɛrɛ tɛ sɔn ka min baara kɛ nin yɔrɔ in dakuruɲɛ in nin nafa ka bon kosɛbɛ wa nin dakuruɲɛ in an kan ka hakili to nin na an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka an miiri yalima anw bɛ ka min fɔ an bɛ k'a baara kɛ wa an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka an yɛrɛ kɔntɛ bɔ n'o ye o de kosɔn a fɔlɔ hasibu anfusakum qabla an tuhasabu a y'a yɛrɛ kun kɔntɛ wa a y'a yɛrɛ kun sɛgɛsɛgɛ yanni sɛgɛsɛgɛli dɔw ka na o la ala y'anw sɔn o ala mɔgɔ la min b'a la ni a bɛ anw bilasira min b'a la n'a bɛ sira la ɲuman jira anw na o la fabi barakati itisamuna bi hablil khilafa ni anw kɛlen ka kalifaya juru minɛ n'o o barika ye nuwajjihu ila iltizam bil hasanat an kan ka ɲɛsin ka minɛni kɛ baaraw la ɲumanw na fɛn ɲuman minnu b'a la ni kalifa b'an bilasira ni o ye o la n'an y'a lajɛ kalifa ka discours la walima kalifa ka bilasiraliw la ani denmisɛnninw ka barow la kalifa bɛ kuma nin fɛn ninnu kan ka caya kosɛbɛ kosɛbɛ kalifa bɛ adressé jamaatu mamuru la diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛna kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an k'an jija k'an hakili to nin fɛn ninnu a labaara cogoya ɲuman la o la yarabi an ma a faamuyaliko ɲuman ala ka nɔgɔya an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye wa fi hadha al-asr n'an ka nin wagati ninnu ye
alladhi yu'ani fihi an-nas min shatta al-anha'i al-alam mɔgɔ fan caman mi ka gɛlɛya sɔrɔ ni réseaux sociaux ninnu a baarali cogoyaw la mɔgɔ fan caman mi ka gɛlɛya sɔrɔ a la i b'a ye k'a fɔ kunnafoniya kolon dɔw bɛ di o kunnafoniyaw dili sababuya la dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ dɔw bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la o la kuranɛ bi an bilasira o yɔrɔ la a ko cogo di in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin o la kunnafoniyaw kɔni bɛ ka cɛri fan bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ ka bɔ télévision na a bɛ téléphone siraw kan a bɛ internet siraw kan sira minnu b'a la ni an bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama a ko nka an ka hakili to an yɛrɛ la dɛ o sira do o sira tɛ o ni mɔgɔ dɔ ye kunnafoniya dɔ fɔ i ɲɛna kuranɛ ka bilasirali kana suratu hujurati kɔnɔna na i hakili sigi fɔlɔ dɛ yanni i k'i sɔnni sigi a kan yanni e k'a fɔ nin ye tigɛnkan ye yanni e yɛrɛ k'a ta k'a partager i k'i hakili sigi fɔlɔ dɛ fatabayyanu i hakili sigi e kana si k'a ta k'a partager ka sɔrɔ ka n'a ye nin fɛn min fɔla nin tɛ tiɲɛ ye o la a dun yelen ka partager nɔ na ka ban e danaya mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ ka page filɛ e danaya mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ ka kunnafoniya dilenw n'olu sɔnni sigilen don a kan n'a fɔra k'e y'a fɔ ka ban dɔrɔn olu b'a ye k'a fɔ karisa kɔni y'a fɔ ka ban dɔrɔn karisa ka kunnafoniyaw jɛlen don bon o la anw minnu b'a la n'an ye ahmadiyaw ye ni Alahu subhanahu wa ta'ala ye nɛɛmɛ ka anw ye ni kalifaya barika ye an ka hakili to nin yɔrɔ in na kosɛbɛ kosɛbɛ kuranaya ye min fɔ an k'o ta an ka baara kɛ ni a ye n'an bɛ kunnafoniya dɔ cɛri an k'an jija an k'a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ n'i ye aya in nacogo jateminɛ a tɛ n'a fɔ kunnafoniya fɛn o fɛn min fɔ walima kunnafoniya fɛn o fɛn min na e ma k'o bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛnikɛla ka kunnafoniya ye dɛ ayi laɲini tɛ o ye e k'a sɛgɛsɛgɛ o kɔrɔ ye jumɛn ye walasa a kana na taa ka kunnafoniya kolon ye n'a dun kɛra kunnafoniya kolon ye a kɛra tiɲɛnikɛla ka kunnafoniya ye ni kunnafoniya ɲuman don o tɛ tiɲɛnikɛla ka kunnafoniya ye dɛ o la an ka hakili to o yɔrɔ la a kɛra réseau sira kan o a kɛra mɔgɔ dɔ nana i fɛ ka kunnafoniya dɔ f'i ɲɛna o n balimakɛ n balimamuso i hakili sigi fɔlɔ i ka kunnafoniya ɲini k'a sɛgɛsɛgɛ yanni e yɛrɛ k'a publier yanni e yɛrɛ k'a cɛri mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka tila ka taa sɔrɔ la ɲuman tɛ ka tila ka taa sɔrɔ la tiɲɛ tɛ ka tila ka taa sɔrɔ la fɛn fabriqué de don n'a fɔ diɲɛ bɛ lahalaya min na bi bɛɛ lajɛlen b'a kalama réseaux sociaux sira kan bɛɛ lajɛlen b'a kalama u bɛ kunkolo tigɛ k'a dulon farikolo dɔw la min tɛ a farikolotigi yɛrɛ ye u bɛ adamaden dɔw bila dɔn na u bɛ adamaden dɔw bila ko dɔw la ni e yɛrɛ mɛ deli k'a ko ninnu ne t'a kalama e fɛ ko o ye réalité yɛrɛ de ye o bɛ kɛ min kɛ nin karisa fɛn nin ye bon o la ne sinna k'a ta k'a cɛri ten de i k'a dɔn k'a fɔ i y'a ta k'a cɛri a dɔnbaliya kan bon o la pour que o kana na e sɔrɔ in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu ni kunnafoniya dɔ nana a sɛgɛsɛgɛ i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoniya ɲuman don walima kunnafoniya kolon don e min ye fa ye e min ye ba ye e min ye maakɔrɔba ye ne ye kɛlen o kɛbaa ye i jija i k'i den fana kalan o sira kan i k'i den fana bila o sira kan i k'a fana ladi i k'a jira k'a fɔ fatɔma batɔma walima karisa i bɛ ka nin fɛn in kɛ tan nka kana kɛ tan dɛ n'i y'a kɛ tan na a bɛ se ka kɛ problème ye n'i y'a kɛ tan na e bɛ se ka kɛ kunnafoniya jugu cɛribaa ye min b'a la n'a bɛ kɛ tɔɔrɔ ye mɔgɔw ma o la an b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ ni faamuyali ko ɲuman Ala k'a nɔgɔya an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen a ko kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna la siyama jiilu nasiya min al-murahiqina wa shabab kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna funankɛni minnu b'a la n'olu ye siniɲɛsigiw ye bamanankan na a bɛ fɔ ko denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ ye n'i y'a mɔ cogo min na n'a jala o cogo la sigana si t'a la a bɛ to o forme in kan o la i kan k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen la k'i jija denmisɛnnin b'a ka denmisɛnninya ye wagati min na e min ye fa ye ka exemple ɲuman jira la k'a bila sira dɔ ɲuman kan walasa a bɛ se ka baara kɛ cogoya la min b'a la ni o ye cogoyaw la ɲuman ye nka n'e m'o kɛ dun sigana si t'a la i bɛ denmisɛnnin bila a bɛ lamɔ ni jogo juguya ye a bɛ lamɔ ni jogo la majigilen ye k'a sababu kɛ a bɛ kunnafoniya kolon minnu cɛri k'a sababu kɛ e y'i mago bɔli min kɛ a la an b'a sɔrɔla anw ye niyɔrɔtigiw ye an ye niyɔrɔba de sɔrɔ anw minnu b'a la n'anw ye jamaatu silamɛ ahmadiyaw ye an ye niyɔrɔba de sɔrɔ k'a sababu kɛ an ka tuguli ye kalifaya nɔfɛ a ka gɛlɛ k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ k'i bɛ ɲɛmɔgɔ dɔ de sɔrɔ
min b'a nɔfɛtɔmaw bila siraw la ɲuman kan sira minnu b'a la n'u ka siniɲɛsigi b'a kan sira minnu b'a la k'a fɔ ni sira don nimisa tɛ sira yɛrɛ min na sira minnu b'a la n'a bɛna ni hakilisigi ye sira minnu b'a la n'a bɛna ni nafa ye ka ɲɛsin u adamadenɲɔgɔnw ma sigida la jamana kɔnɔ fɔ ka taa se u ka baarakɛyɔrɔ ma a ka dɔgɔ k'i b'o ɲɔgɔnna ɲɛmɔgɔ sɔrɔ n'a fɔ kalifatul masi walima n'a fɔ ahmadiyya ka kalifaw b'a kɛ cogo min na k'a jira k'a fɔ wagati banna an ka hakili to walanda minnu fɔla n'a fɔ walanda tɔw bɛna fɔ an ka hakili to walanda ninnu na wala kɛ ɲɛfɔliw caman kɛ jalisa nani nafaw la disikuru minnu bɛ di a tigi sela kuma fɔcogo la walima a tigi ma se kuma fɔcogo la sigana si t'a la i b'a sɔrɔ la yɔrɔ dɔ bɛ sɔrɔ a tigi ka kuma kɔnɔna na min b'a la k'a fɔ ni nafa dɔ bɛ sɔrɔ o la an k'an jija an ka bɔ ni soma sama yan nɔ yanni ka taa se san nataw ma o k'a sɔrɔ yɛlɛma dɔw fana don la an ka ɲɛnamaya fan dɔw la an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin wa akhir da'wana alhamdulilahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah an ka kɛnɛ ni kɛnɛ barikama in a bonyana tuguni ka a barikaya ni mɔgɔba dɔ fana ka nani ye ni o ye colonel Mahamadu Keita n'o ye Kampara o chef ye o kumana an bi a fo a ka nani na k'a fɔ a ka nani jara an ye a nana kana an ka kɛɲɛ bonya ka a barikaya an bi a fo o la dantɛ foli min na. Assalamu alaikum.